aw ma o de ye Mali kunnafoni cakɛla bɛɛ lajɛlen ka hamina ye o de y'a to sanga n'a ka wagati an bɛ kunnafoni ɲini na ni ka di aw ma an ka to dun kan ale la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye tɛnɛ ye février kalo tile 16 san 2026 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. An bɛ kunnafoni daminɛ ni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Asimi Goita ye ale ka kunnafoniyaw olu ye conseil des ministres tɛmɛnen kɔni na an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya koɲɛw ma ale y'a jira an ka jamana ɲɛmaa la k'a fɔ ko fɛn min ye sumaya kɔgɔkojugu ye ni a bɛ fɔ ale ma ko dengue ale fanga min bɛ ka fanga sɔrɔ an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ o fɔra waati min na an ka jamana ɲɛmaa ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ka hakilina suguya bɛɛ lajɛlen ta walasa ka se ka dan sigi bana in kɔni ye ale la yana a ka cari ka tila k'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ ko bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la waleya minnu kan ka kɛ walasa ka se ka dan sigi bana in ale kana se ka walankata bɛɛ ka o waleya kɛ i taabolo ye. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni état-major général la des armées ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ u kɔni ye dankari karɔgɛrɛn diinɛ tigilama tan bɔɲɔgɔnko ka bunahadamadenya o la a kɛra kunu février kalo tile 15 san 2026 a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Banbaramaw de ale ni Inaja Fata na dugu o la nin dugu kofɔlen ninnu filɛ Douentza mara kɔni o la kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi k'a sababuya kɛ olu bɛ yan jamana kɔnɔdenw lakisili a n'u bololaminɛw lakisili le kama o bɛ se ka taa u ciw fɛ cogoya min na o ye olu ka baarakɛta ye. Ni wagati n'a jo la ka bɛɛ lajɛlen ni kamana gannen don ka sababuya kɛ u ka préfet ale kɔni jasora sibiri sɔgɔmada seerew caman ka fɔla k'a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 11 o wagati de la a kɛra sira min na sa o de ye Kalifabugu ye Kalifabugu sira la Fana ani Joila ni ɲɔgɔn cɛ waati min na préfet kɔni n'a ka maaw u bɛ ka taga kɔni sa fɛn min ye maa marafɛntigi 4 bɔɲɔngo ye olu kɔni ye a ka bolimafɛn ni ka o jɔ olu yɛrɛ kɔni tun bɛ bolimafɛn sen 2 o de la ni o ye maa marafɛntigi ninnu ye préfet kɔni ka bolimafɛn kɔni jɔra waati min na sa u y'a lajigin ni ka bɔ bolimafɛn kɔnɔna la ni ka taga ni a ye maa si kɔni ma a taayɔrɔ kɔni dɔn an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan wele kɔni bilala fintigilakaw ma olu kɔnɔna na ni ka ɲininiw kɔni ka olu dabɔ halisa a taayɔrɔ jɔnjɔn kɔni ma se ka dɔn fɔlɔ. An ka faba kɔnɔna la yan nɔ bi sɔgɔmada in na an b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye gɔngɔn in ale kɔni kelen bɛ ka sankolo bɛɛ lajɛlen ni ka o minɛ maaw yɛrɛ kɔni ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ yɛrɛ o b'a jira k'a fɔ météo ka fɔ la ko bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la k'a sababuya kɛ fiɲɛciw kɔni bɛ a la min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka ninakili banaw yɛrɛ kɔni ni ka olu juguya kɛrɛnkɛrɛn sa ninakili bana yɛrɛ kɔni bɛ maa minnu na a bɛ se ka ɲɛw yɛrɛ kɔni ni ka olu dimi fɛnɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye fiɲɛ ye o bɛ don ɲɛw kɔni olu kɔnɔna la maaw ka u hakili to maakɔrɔbaw ani denmisɛnninw olu la u ka u nu ni ka olu datugu walasa poussière kɔni kana se ka don u nun kɔnɔ cogoya min na maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ko ninakili bana bɛ u la ni o ye sinsantɔw ye olu bɛɛ lajɛlen ka u hakili to u yɛrɛ la ka sababuya kɛ nin gɔngɔn in yɛrɛ kɔni a ka jugu olu de ma kosɛbɛ ka kɛ ni nin gɔngɔn in yɛrɛ kɔni sa maaw ka sokɔnɔnaw ni ka olu fɛnɛ kɔni ka olu datugu ka se ka olu kisi poussière ma cogoya min na. Kunu sura ni o bɛnna février kalo tile 15 ma ka dugu jɛ bi février kalo tile 16 la san 2026 nin don in kɔni bɛna to fɛn min ye sugunukura jagokɛlaw olu hakili la kosɛbɛ k'a sababuya kɛ tasuma de kɔni ale mɛnɛna sugunukura kɔni ale kɔnɔna la min ni a kɔni sera ka sababu ye sa ni ka se ka feerekɛla caman kɔni ka degun kɔni se olu ma tasuma in yɛrɛ kɔni wulila su nɛgɛ kanɲɛ fu o wagati de la maa caman ka fɔ la fɛn min ye jagokɛlaw ye u y'a jira k'a fɔ ko nin tasuma in yɛrɛ kɔni ko fɛn min ye courant kɔni nana waati min na sa tasuma in kɔni ale mɛnɛna o wagati de la protection civile maaw olu welela yani olu yɛrɛ kɔni ka se ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni ni ka o lasɔrɔ ka tasuma in ni ka ale faga a kɛra ko bɛɛ lajɛlen maa kɔni ma bɔnɛ ani na nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ minan caman olu de tiɲɛna k'a sababuya kɛ butigi caman olu jenina ani u kɔnɔminɛw nin kɛra kasaraba ye jagokɛlaw olu bolo. An ka dɔnkili
dɔnkilidala min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Mamu Siribe ale nana a ka denbaya la kunun nɛgɛ kanɲɛ 9 o wagati faaba kɔnɔna la yan nɔ ni musoba in yɛrɛ kɔni ni a ka dɔnkilidalaw olu kɔni tun taara Kolokani u kun tagara concert de kɔni la yen nɔ u segintɔ wagati min na sa fɛn min ye maamarafɛntigi dɔw kɔni ye u lajɔ ka u bɔ u ka bolimafɛnw olu kɔnɔna la u yɛrɛ ka fɔla sa ko u kɔni tun bɛ sanu de kɔni ni ka u ɲini Mamu Siribe bɛ a masiri ni sanu mun ye u y'u lajigi waati min na sa u y'u ka bolimafɛnw kɔnɔna bɛɛ lajɛlen larawuli k'a lajɛ u ma fɛn kɔni sɔrɔ bolimafɛn ale kɔnɔna la Mamu Siribe n'a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ye video ne ka o kɛ ka o cari bɔlɔlɔkan o kan k'a yira u la k'a fɔ u kelen ka bolimafɛn kɔni ni ka o larawuli u ma foyi kɔni sɔrɔ a kɔnɔ nka u ni bolola telefɔni dɔw de kɔni taara. An bɛ taa Kongokaw olu fɛ yen nɔ ni wagati in na fɛn min ye kunfilanintu ye ale kɔni bɛ ka fanga ni ka o sɔrɔ kasoladenw olu ka ni o ye Makala kasoladenw ye Makala ale filɛ ni Kinshasa maa dɔw yɛrɛ kɔni ni tora a bana in yɛrɛ kɔni o la a yirala k'a fɔ ko a bɛ kasoladen caman de kɔni fɛnɛ la jamana marabaaw olu y'a laɲini ko ka waleyaw ta waleya min bɛ se ka nin bana in kɔni ka ale dansira la. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni Madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna an bɛ taa Nigerkaw olu fɛ yen nɔ Niger jamana ɲɛmaa ni o ye Abdramane Tiani ye ale kɔni bɔra a ka jamana kɔnɔ kunu kari ni ka i kunda Algérie jamana kɔni o ka min ni ani Algérie jamana ɲɛmaa u bɛna taa baara ɲɔgɔnya kumaw ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni waati in na furukufuruku kɔni o bɛ Algérie ni Sahel jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna ɲɛfɔli kɛ olu kan Niger jamana ɲɛmaa a kelen ma taa ni taama na ani a ka gouvernement maa dɔw kɔni dara ɲɔgɔn kan min ni o bɛ tali kɛ a ka ministre min bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinen bɛ sɔrɔladon koɲɛ olu ma ministre min fɛnɛ bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinen bɛ a ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma ka taa se a ka courant ministre taji ministre olu bɛɛ kɔni bɛ a la olu dara kan ni ka taa Algérie ka olu dara kan ni ka taa Algérie ka ni bɔɲɔgɔn ye in na. An bɛ taa Nigeria jamana o kɔnɔna la février kalo tile 14 dugu 3 de kɔni bɛ yen nɔ bingani wale taara ka nin dugu in 3 in ni ka o sɛgɛrɛ min n'a kɛra sababu ye ka maa 46 ka olu bɔnɛ u ni na nin kunnafoniya in kɔni ale dira AFP kɔni o fɛ u y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ kɔni u y'olu da ni ka olu kantigɛ kɛmɛsara o kɛmɛsara 80 de bɛ yen nɔ Kongoso dugukaw olu fɛ yen nɔ u y'olu kɔni dugu ni ka tasuma don olu bɛɛ lajɛlen na ka o jeni u ye maa 10 bɔɲɔgɔnko ni ka olu jaso ka taa ni olu ye ni bingani wale in yɛrɛ kɔni talen don ni ka a da maaw kunna o de ye maa marafɛntigi dɔw yɛrɛ kɔni minnu ni olu ni karogɛlɛntinɛ tigilamaw yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ ko février kalo daminɛ yɛrɛ kɔni na nin dugu kelen in fɛnɛ kɔni maa 100 ni maa 60 fɛnɛ kɔni olu fagara nin dugu kofɔlen ale la fɛn min ye États-Unis jamana ye ale y'a yira k'a fɔ ko Abuja kɔni ale tɛ ka se ka fosi de kɛ ni ka se ka jamana kɔnɔdenw ni ka olu ni kisi kɛrɛnkɛrɛnnenya sa fintigi gansanw. An bɛ segin ka na an ka jamana ale kɔnɔna la ko jɔfɛn bɛɛ lajɛlen o ye dafɛn ye ni wagati in na fɛn min ye an ka jamana kunnafonidilaw ye bɛɛ lajɛlen dusuma kasalen don k'a sababuya kɛ AMAPU ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Usumana Mayiga ye ni bɛɛ b'ale wele ko Pɛlɛ ale ntanyana kunu février kalo tile 15 san 2026 a ka janajaw olu bolodalen don ka bi tɛnɛndonya ka o makɔnɔ nɛgɛ kanɲɛ 14 o wagati a bɛna kɛ a yɛrɛ ka denbaya o la falajɛkaw olu fɛ yen nɔ ani minisiri kɔrɔ yɛrɛ ka so yɛrɛ manja ni o ye Modibo Siribe an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya ala ka an yɛrɛ ɲa ni k'an ta doni o makɔnɔ Mali
kunnafoni jabaran na jabaw ni kunnafoni damana tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛla k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye nin wagati in na tunga lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali kama soko la ka so jɔ tungarankew ye u k'a sara dɔɔni tunga lafiya de bɛ se ka o kɛ an b'aw dɔw tulo kan k'a fɔ ko nin wagati in na tunga lafiya ale bɛ logement sociaux o programme de kan terrain ani so ka o di aw ma dɔgɔdɔgɔni sara o la logement sociaux min bɛ ka kɛ Banankɔrɔni Kabala ani Jalakɔrɔbugu aw mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'aw bɛ fɛ aw sen ka tunga lafiya ka logement sociaux programme na o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen i da i ka kɛ sarata baara la dossier dɔw bɛ olu bɛ ɲini fɛ i b'o dossier la don n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma kalo 4 o kɔnɔna la i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni fo ka taa fɔ ko a banna jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye ni entreprise tunga lafiya tɛ o kuma a ye nɛgɛjuru sira ta aw ka message bila WhatsApp la a k'a fɔ tunga lafiya ye ko aw bɛ fɛ ka don u ka logement sociaux ale programme na aw k'an bɛn sini inchallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan